Jema beka ka fo a iye ni minge ni here ala fara ala ki sara a we kuna jabai nse je dabe chugumi la goshi kacha nga utisene shoga amadu mo fiu me yoro mina binetu me femi nga gele telefon na kuma ka gele kuma do ani do ti nyom famu amo haga to ni no fe ka ya famu ala kama la o ba sura ngulo shofeleju kana diga na fiu ma kuma ko do be o ti kekoi amo ya fanyi no fe wa me shogo anga foli ba anga ba be ala ka kanu tranje shigo amadu sidibe do bango amadu malila bamako mundugo na farada sababu nyuma ko ya dimele shogo amadu nam ankara la koy amo yoro fu yo ku jando hala ni fu jariye ne ma ni ala bi nyani aji noto nyo ho mo ka ujija go fu bay o ka fendo ke ala kama ka sura manyi no fe ni je jera ka doni ba mi nge fuye aw dun fle ati to no fo doni ba la to fore o kuma na ati doni ba ka nyuma fo na tora fula ka ta fo bibe aw te ben shugo karti be ni ba fe ka shugo la kali sans comble be munu ya ta 2020 damine la amen na sisa 2020 mo minge no jenje sira o yo luka sambale o bani ni mamunu mina ta sisa fo samere ni nyoma imana shugo ke ba fo shugo amadu shugo karti sankele nya fuye wata ni fla ni mali mi mata mali ko ya ebi wa woro sara allah ko yendo ga ni o kem fade uni mbade uni ala kama ne ni meka ali yake drome saba una shugo la kadi ka credit iti son o ya for you do wore ba fo do bi keme credit wolo ikun ka fo nye credit doki ikun nga shugo fle ka koro fo yela na ba fo ngo neti credit mago kewla wi fi be mulundi widelike mi ka shugo fi yete bi ka credit ya fi ne ba fota o kuma na mo yoro gele ya uma o ku jando shugo ina o ko fe ka gele ya adama denga fe kilimo kila bela gele mi na shugo de fe allah ko sefla niti shugo da bi klo kala doni shi majibuna adama de ma doni mi nabi ma nafa kateme shugo ka allah ko ebi shugo ne be shugo ni mi shugo ni mbela gele bi shugo shukela ashika shugo tikili kilente ala ni nda adama de la kake kuna funi ima ni shugo ra mami mi shugo korodo gere ola akafi sefla shugo ye wuli bali de mami femi nganga kafara qur'ane kulu ka shugo de allah ko suratu sofati taikala je nabila ibrahima ni sumera chemanje kuma aka shugo ngana la yafaga masoro ya silame jumende la yafaga wayu nana ya ngo shugo de adi ango bla o kofe nabila yakuba ko ale shugura o kera nabila yusufu ko ka ale shugura kera o fana makea kera hey silameo aw bina jumen fara qur'ane kuluka aywa andara an fireke fewna kana fara silameya ka muna te fangiri mikro mun me ka kule misru la nabi nyuma ne yake ya me nabi nyuma onye femi nye na koko ta do aw bina ke jumen aywa ngalbi chiba yere koko ne ishugora ki ne kiraye ko ne afu no nana washi ko kuma dola shitana na zika kiraye ayo black era shugo ko imela jele de sefula ala shugo doni ji mama shugo amarudo me ni aye madu neti ka kono je uyeble we ndara bi mba ugulo mungama shugo dirama ye shugo ke je kono ya ala ya koro di shugo amadu mobi lakwa nga ubana kanga hage dia shugo hake sankele mume be wa woro maliko na ya desero la sankele mume be wa tan fla jamana ko ka do desero la lakwa nga semeni shiti kesi sani dommage ata jamana ko ka semeni do ko be dosta lakwa donc ça amba fo ame jamana ko ka mo ko fo ko barikada o be bara mina ala ku sara amina o sara be ala bulu ne kanu ba ka ta Italie Espagne France jamana chama Mauritanie Côte d'Ivoire re ngalo bo be ko warde abe muso ni cheula wa mali re fana beti amali be do khalifa memo ala re kamo ala ka barika doula ani ko braza amina
an ka foli b'u ye a faamuna a ye sugo ɲɛɲini sugo de ka bon fɛn bɛɛ n'i sugora a yira dɔ b'a la a k'a ɲɛ f'i ye a faamuna saraka bɛ sugo la nasi ni yiri bɛ dɔw la dɔw yɛrɛ bɛ yen o ye sɔmini ye k'i sɔmi k'i bila ni kɔnna ka wuli n'i kɔnna ka wuli o kuma ala bɛ kisi don ye sugoko bɛ nin cogo la a faamuna Sego naam Sego n'an bɔra sogo kɔnɔna na i ko dɔnni bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden tigɛ kɔnɔ kosɛbɛ jɔn ka adamadenya bɛɛ a bɛɛ dafalen bɛ yan a bɛ yen i ka filɛli ta i bɛ maa de tigɛ lajɛ k'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ fɔ a ye a bɛ yen a kan ka baara min kɛ a kan ka taa taasira min fɛ kosɛbɛ n'a ka ko coronen don mun y'a coro awɔ a débloquer awɔ i b'a bɛɛ baara ni nin hatɛ Sogamadu tigɛ ko bɛ cogo di wala tɛgɛ ko b'a nɔ la n y'o de f'u ye n ko tɛgɛ bɛ filɛ jamana kɔ ka 4000 ne m'o fɔ i y'a fɔ tɛgɛ in kɔni a bɛ ka filɛ tɛgɛ bɛ filɛ don o don ne yɛrɛ ka telefɔni bi fa tɛgɛ fara la tewu tɛ tɛmɛ o kan nka dɔw bɛ perese o bɛɛ la u tɛ bɛɛ dɛsɛ n y'a dɔn Côte d'Ivoire ni Mali cɛ sisan Orange Money datugura Amarigo kɔni binna n kan k'a juguya dɛ n'o Amarigo ko in yɛrɛ ma kɛ k'u yɛrɛ ka fanga lakana ye sa Orange Money tɛ na Western tɛ na foyi yɛrɛ tɛ na bilen fo appel kelen ye Ivoirien kɔni sɛgɛnna tile 2 yen nɔ parce que tɛgɛw tɛ ka se ka filɛ tɛgɛ bɛ filɛ ni hakɛ dɔ de ye n'o tɛ ni n tora a la ten o fana ma ɲi dɛ donc tɛgɛ bɛ filɛ kɔ kan 4000 ni tɛgɛ filɛla n b'i buruju ci k'a ɲuman bɛɛ f'i ye i kan ka min kɛ k'o f'i ye mais minnu kan ka min kɛ n'i y'o yira olu la par exemple dɔw bɛ n'u sigi e yɛrɛ ɲɛ b'ale sigilen la ale kan ka kɛ kɛnkɛyeri feerebaga ye nka i b'a sɔrɔ sigi bɛ ni permis a kun ko fɔ ale ka taa kɛnɛmɛ san kelen kɛ mobili dɔ ju la garage la o sɔrɔ dɛ mais halisa nɔrɔ bɛ o la kala fɔ ale ka kɛ chauffeur ye e dun da k'a to yen donc n'i y'a fɔ ye cogo o k'o ka taa feere kɛ o b'a sigi k'a ɲɛ turu yɔrɔ parce que a ma don a kun na o tuma maliyɛn caman bɛ to kɔfɛ sabu u tɛ to dɔnni kɔ u tɛ to dɔnni kɔ dɛ u bɛ to hakilina de kɔ o de ye kojugu ye donc k'u janto yɔrɔ in na dɛ ala ye dɔnni de da ni ni dɔnnibaa bɛ ɲɔgɔn fɛ tu dɔnnibaa kɔ mais u yɛrɛ bɛ bila dɔnnibaa ɲɛ e taalen bɛ awa e bɛ bureau kɔnɔ e bɛ mɔgɔ dɔ bolo baara la ala ye da k'e ka fɛn dɔ créer i yɛrɛ ye diɲɛ bɛ de i nɔfɛ n'e taara kɛ maa bolo baarala ye dun e bɛ utiliser i bolo bɛ hɛrɛ la a tigi bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais e bɛ bolo lasɔ donc o farati o mɔgɔ caman bɛ ten donc ne b'a fɔ n b'u bɔ o la k'u bila u ta sira kan u ti bɛn o ma parce que u mɛn bɛ na u t'a fɛ ka ko wɛrɛ kɛ donc tɛgɛ kɔnɔna in ye adamaden ka fɛn bɛɛ di maa n y'o de fɔ u ye n ko nɛgɛsama bɛ tɛgɛ kɔnɔ kelen ye gɛrɛsɛgɛ ye kelen ye si ye sabanan o ye bɔnɛ ni hɛrɛ ye o de kama dɔw b'a fɔ ten ala ka hɛrɛ k'an ye dɔw b'a fɔ ala k'an sɔn k'i sɔn mun na e b'a fɔ ala k'an sɔn sɔnni dɔw bɛ yen ni ala y'o d'i ma i kelen da ye dɛ i b'a fɔ ko ala k'an sɔn hɛrɛ la ala k'an sɔn sabu la sabu jumɛn i k'a fɔ sabu ɲuman sabu ɲuman bɛ yen a juguman bɛ yen o de la ala ko falen k'olu ka yira a ye kumakan ɲuman fɔ n'i ti so la aw ya sumutu datugu a bɛ faamu o kuma na se fila tɛgɛ kɔnɔna in filɛ adamaden tɛgɛ in bɛɛ bɛ kuma ɲɛgɛn minnu bɛ kɔ kan o bɛ kuma hali sɔnifara kɔkanna bɛ kuma jɛjɛni dɔw maa minnu sɔnifara kɔkanna bɛ jɛ ka jɛni tɔmi a ka kuma minnu na i b'a sɔrɔ ni jɛni kɛra i b'a fɔ tasuma y'a jeni o tigi gɛrɛsɛgɛ ka ɲi dɛ n'o baara dɔ b'o la n'i y'o kɛ tigi tɛ fantanya kɛ a bɛ faamu bɔn o ye hɛrɛ dɔ ye o bɛ sɔnifara in kɔ kan o t'o kɔkanna ye bolo kuru kɔkanna ye ɲɛgɛn hakɛ dɔ ye na n'o yɛrɛ sisan maɲumanya bangelen don a tigi la mais n'i m'a baara a bɛ kɛ fu de ye i ta bɛ kɛ ten i ye ko kani a bɛ faamu o ye tɛgɛ kɔkannaw de ye tɛgɛ kɔkanna kuru ninnu a bɛɛ lajɛlen bi kuma ala kuru ninnu a bɛ wɔsi f'a bɛ ɲɛ ngɔmi da nin min ngɔmi da wala n'i y'o ye maa min na maa gɛrɛsɛgɛ ba don mais a ka gɛrɛsɛgɛ bɛ tɛmɛ ten fu a t'a sɔrɔ a tɛgɛ kɔkannaw bɛ wɔsi ten fura b'a la fura bɛ yen yiri dɔ bɛ yen ani haya dɔw bɛ yen n'i y'o don a tigi ye dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn ye maa dɔ bɛ yen an bɛ bɔ tɛgɛ kɔnɔna in na
i tulo b'a la wa an bɛ don tɛgɛ kɔnɔna an bɛ bɔ kɔnɔna na an bɛ na kɔnɔna na bolokɛnde kiri minnu filɛ na nin ye ɲɛ b'u la u bɛ komi koro cɛmancɛ bɛ cogo min bon nin 4 bɛ dɔw la ni 4 bɛ mɔgɔ min na o ye susiri de ye bon daga dɔ bɛ yen i b'o de don n'o ma kɛ o tigi si t'i jɛ n'a 4 bɛ maa min n'a 4 b'i la a tigi si t'i jɛ tere bɛ adamaden la nɔrɔ b'i la maa tere ni nɔrɔ b'i bali ka hɛrɛ sɔrɔ wa bagan b'o cogo la sɛ bɛɛ tɛ fɛn dɔw bɛ yen o t'i bila maa ka so kɔnɔ a bɛ komi gɛrɛbilɛ saga min bɛ yen n'an dara bɛ wa ɲɛfɛ tan o marali man ɲi du kɔnɔ sɛmuso turuma b'o cogo la sɛ ninnu kɔrɔdilen bɛɛ tɛ o bɛ faamu de a faamuyara o seko olu marali man ɲi so kɔnɔ donc n'i y'olu mara o tuma o bɛ dutigi dumuni a bɛ komi muso bonsiman olu façon ninnu o bɛ dutigi dumuni n'o b'i ka so daga gɛlɛnw bɛ yen i bɛ n'o ko n'o tɛ muso dɔw b'u bonsi di n'i ye dɔ ye don dɔ o yɛrɛ b'a la ko ni muso disi siman ko n'o b'i ka so k'o hɛrɛ da dɛ ne ko nin ye dɔnnikɛla sugu jumɛn ye kɔrɔ yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn n'o kɛra o cɛ bɛ kɔkɔjɛ komi dikisɛ n'a ye u b'a kalo kuma la don dɔ n ko nin ye dɔnnibaa sugu jumɛnw ye disi si ani bonsi o ye cɛw ta ye dɛ i ma o ye muso min na o tɛ muso cɛman ye baara banna ye koyi o tuma na o ti kow de ɲɛɲini u bɛ don kow la ten ɔ dɔw yɛrɛ anw yɛrɛ ladegebaa ye ne yɛrɛ ɲɛ bɛ ladegebaw la sisan Facebook sanfɛ o b'a la dɛ Sogamadu caman bɔ mɛ sisan Facebook sanfɛ dɔw b'i bɔ i jɔlen kana kulusi don wali i sigilen kana don n t'a dɔn quoi b'o kɛ ji dɔ wali sugunɛ k'a la o bɛɛ ye kumaw de ye ni dɔnni b'i la a tɛ se nin si ma i bɛ fɔlɔ de la mɔgɔw k'o mɛn mɛ n'i kɛ fɛn kɛ i tɛ fɛn min dɔn i kɔlɔsilen don dɛ diɲɛ bɛ dimi don i la k'a sɔrɔ i ma sigi n'a ye maaladegela b'e ɲɛna i bɛ sɛgɛn n'i y'a sɔrɔ ne ye kalandenw sigi ɲɔgɔn ma y'olu ɲami sisan ka don olu sen na mɛ o ɲɛ sɔrɔ n tɛ min kɛ u yɛrɛ bɛ ka taa jalamugu siri k'u yɛrɛ k'a ye sisan Seko Amadu ye kelen de ye mɛ foyi tɛ diɲɛ na ni ala ma filanan d'a la a bɛ se ka filanan d'a la min yɛrɛ ka ɲi ni fɔlɔ yɛrɛ ye Seko Amadu dɔ bɛ se na min ka bon a ye mɛ min bɛ bi Banigo Amadu ne de don ala de ye siko ni marifiya tɛnɛ di yan ladegebaa tɛ fɛn ɲɛkɔrɔ dɛ a y'a kalan a ka sɔrɔ aw linya ye a bɛ faamu o kɔfɛ baara in kɔnɔna na n y'a f'i ye n ko n'i ye ɲɛgɛn min ye ya 3 don o ye susiri n'o bɛ maa min na i bɛ na o daga de don n'o tɛ i ka ko bannen y'o ye ɲɛgɛn in tɛ 3 ye tan 3 tɛ yɛrɛ la de 3 tɛ yan i tɛ ala fo dɔw ta ye 4 ye n'o kɛra i la kaba ye n'o daga ko n'o tɛ o susiri de ye o tigi t'i mɛn i y'o mɛn ɲɛjuru janya na surunya an t'a fɔ a ɲɛ kan pour que dɔw kana na nkalon da u yɛrɛ la dɔw bɛ nkalon da u yɛrɛ la a bɛ taa dugalen ta k'u ɲɛ lajɛ k'u lajɛ fo ka taa nkalon da u yɛrɛ la o n'o tɛ si banni ni sitigiya bɛ dɔn ɲɛjuru yɔrɔ de la o bɛ yan ɲɛjuru in n'anw ye maa ye ka ban a bɛ dɔ ye dɛ ayiwa an t'a kɔni ka ye ka fisa mɛ a ka fisa n'o tɛ i bɛ dɔw yɛrɛ i bɛ bɛn ni dɔw ye ten i b'a o ɲɛjuru ye ten adamaden si man ja o adamaden sagako de maa si man ja adamaden kuru bɛɛ k'i sigi o kan e ɲɛna k'e bɛ waati min kɛ k'o don wa o tɛ foyi ye donc a bɛ dɔn o de la si bi dɔn maa i bɛ maa ye maa kumaba don wala a ka ɲi mɛ i b'a ye a taamatɔ fiɲɛ yɛrɛ b'a senkɔrɔ ten maa si ba ni bi dɔn a bɛ dɔ dɔw la i b'a ye ten dara kuma bɛɛ fakulen don ten a bɛ dɔ ye fana donc kow bɛ dɔn hadamaden tɛgɛ kɔnɔna in fana na a bɛ faamu de donc gɛrɛsɛgɛ o de ye nin ye n y'a f'i ye n'o ye dahirimɛ ye nɛ bɛ tɛmɛ ɲɛgɛn min folo min kɔnɔ o y'o de ye nka min bɛ o si ta ye maa min b'a bolo jigin ka dumuni dun ta o tigi tɛ si sɔrɔ o si t'i jɛ a bɛ faamu a y'a janto nin kumaw la nin ka gɛlɛn kosɛbɛ donc ninnu de ye maalefiya tinɛw ye ani maa min ŋuna o ye surunani de ye n'i y'o ye maa min na o kojugu ye a bɛ faamu wala nin bɛɛ ye maalefiya tinɛw de ye adamaden kan k'i kɔlɔsi nin bɛɛ la
ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ show n'an bɔr'o kɔnɔ naam maa tigɛ lajɛli lajɛli bɛ ɲaga ɲɛnɛmaya fati kosɛbɛ show maa si ka ɲɛnɛmaya tɛ ɲa ni wolodo ma dilan bon ɲɛnɛmaya ti ɲa ni wolodo tɛ wolodo ye pour que a ka baara ye i yɛrɛ bɛ lajɛ de koyi ni tɛgɛ lajɛla a ko bɛ si dɔn wolodo baarabaliya bi dɔw ka hɛrɛ balimaya tɛ dɔw ta bali sabu ala yɛrɛ ye dɔw da ka bila ɲɛ fɛ sigi ɲɛ o bi kɛ fɛn ye hali n'o ma minɛ bila minɛ kɔnɔ bon mɔgɔ façon n'o kɛra n'o ma kɛ alama ye o b'a fɔ e dɛmɛ dɔnni ti tiɲɛ ye sa parce que ala ɲana ale ma k'a sɔrɔ ale ma fɛn kɛ maaw ti kelen ye koyi n'i y'a sɔrɔ dɔnni ti tiɲɛ ala t'a fɔ a di u ni a si t'i bila kun a ye welenkaw jaabi ala m'o fɔ de ɔ n'e ko ko tiɲɛ tɛ dɔnni ye e ti bɔn an da la i sɔrɔla cogo min i b'a dɔn dɔnni ye tiɲɛ ye a kan ka ɲɛɲini di a bi faamu wa maa wolo don i ka fɛn bɛɛ n y'o de f'u ye maa bange don ka gɛlɛ a bɛɛ ye dɔw kelen kelen bɛɛ nafolo sira kan n'i kɔni ko i ka kɛ bana ye diɲɛ kɔnɔ f'i k'a saraka de ɔ mɛ o bana nafolotigi saraka in ani masakɛ saraka o saraka u y'o de yɛlɛma k'o kɛ komi denkundi saraka dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ne fa ni n ba ko ɲɛna k'olu tun ye n wololen ye k'olu tun ye saga fa an kun ye filaninw ye k'u ye saga fila fa ne ko non i fa ni ba de y'i ka denkundi saraka bɔ e mago tɛ diɲɛ hɛrɛ la bunsi bɔra siw bɔra i kamaw ni fɛnw na i tere juguyalen denkundi saraka bɛ kɛ fɛn ye de to n'a ye ne b'a f'u ye n ko o to yen n'o don dɔrɔn to n'o ye n ko y'a sɔrɔ i ta ɲalen o ye a t'o kɔrɔ dɔn parce que ale de y'a ye komi denkundi saraka in ye a ka hɛrɛ saraka ye maa ka masaya saraka denkundi saraka t'o ɲa n'i kɛra samedi den ka ko bɛɛ komi fiɲɛ b'a kɔrɔ a ja tɛ sigi a ka ko bɛ pipa a yɛrɛ ka ko ti laban jumasi den o ka ko bɛ gɛlɛya hali ni wari b'a kun i b'a sɔrɔ a sigi b'a yɛrɛ la i kɛra muso ye dusukasi dan o ye masa solomana ka don ye lundi don bɛɛ tɛ o denw bɛ farinya diɲɛ kɔnɔ o musow o ta ye dabara ye nka juguya tɛ k'u kɔnɔ bon olu bolofɛn bɛɛ ta ten maaw b'a dɔn u t'u waleɲuman dɔn olu bɛɛ ten donc maa kana gɛlɛya ka ca don min na dɔɔnin tarata b'o a tigi katiri bɛ gɛlɛya quoi a ka kɛ kɔnɔma ye ten mɛ n'i y'o ka ko dilan a bɛ ɲa araba den o bɛɛ ten olu tulo ka gɛlɛn mɛ maa tulo ti gɛlɛya ka alamisa den ta bɔ furu ka gɛlɛn maa minnu ma o den ani cɛw b'i ja n'a kɛra muso ye mɛ a tɛ furu sɔrɔ joona n'a kɛra cɛ ani musow b'i ja nka a tɛ furu kelen sɔrɔ k'o sigi o de ye alamisa ye jumaden de kungo ka gɛlɛn maa min kan ka kɛ masa ye mɛ o kungo ka gɛlɛn bon ɲɛɲinimaliya don donc sisan k'a fɔ aw ye samedi den o ka saraka n'i b'o bɔ yiri saba b'a la haya min b'a la o bɛ basumala kɔnɔ dɔw kun ye tile 7 ye ala ye haya 7 na kuranɛ kɔnɔ o de ye bisimilahi rahmani rahim fo ka taa bila wala dɔɔnin na adamaden bɛɛ ka hɛrɛ bɛɛ o de ye basumala ye dilikaw y'u ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ mali kɔnɔ yan ka diɲɛ mago ɲana ye a labɛnnen b'i bolo wa a labɛnnen bɛ yan n'i nana ko k'i ta labɛn fana b'o labɛn ye o samedi den o de pour que a ka kɛ nafolotigi ye wali faamaba ye wali jalatigi ye wali a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wali commerçant ba pour que o ka kɛ ale bɛ taa taama la pour que o ka ɲɛnabɔ n'i kɛra samedi den ye i bi misi dɔ bɛ yen ko nɔrdi i b'o de ɲini ɔ n'o fɔra o fana bɛ wuli kun k'o misi ɲini ɔ est ce que misi an y'a sɔrɔ a haya na yiri dun ne ko a haya na yiri a ko n ko ye dɔɔni kalan dɔ ye fɛ dɛ n'i ma se ka se a ko nin b'a to yen maliyɛn bɛ tan dɛ ka saraka bɔ o yɛrɛ b'a dun ka sɛfan yira tulu la k'o dun ka tila k'u sigi sɛfan fara kunna ko mago bɛ dununkɔrɔnin la i bɛ dununkɔrɔ sɔrɔ sɛfan bi tɔrɔ bilen ya n'i kun bɛ dununkɔrɔ fɛ i kun bɛ jɛ buru ni sɛfan kɔ donc maliyɛn bɛɛ ten de k'a ka saraka sogo dun ka tila k'a bolo ja ko ala sɔnna n'a jaabira a tɛ jaabi dɛ saraka a ma fɔ ko k'a bɔ di yɛrɛ ma koyi n'a kun fɔra ten maa bi jɛn a la e ma jaga ye a bi bɔ di maa wɛrɛ ma de ye mɛ u ye saraka de gɔsi u yɛrɛ ma maliyɛn bɛɛ bɛ tan a y'a farati koyi
ni samedi de o kɛ dɔrɔn a ka ko ɲɛna jumashi de o ka misi a bɛ fɔ o de ma ko sangaba ni ngande denw yi saraka ma dɛ ni b'a fɛ ka don da la yala jumashi de sankolo ni dugukolo jɔli ala y'o fɔ kuranɛ dalen filɛ ɲɛfɛ ala ko wa kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin yawmi a ko n ye sankolo ni dugukolo jɔli daminɛ n y'a jɔ tile 6 k'a ban fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ da tile 6 k'a daminɛ jumashi ka bɔ jumashi lundi tarata araba alamisa juma fo ka na kuncɛ o kuma na jumadon na mɛ samedi tɔgɔ ma fɔ a la samedi ko filɛ tuma dɔw a dolo bɛna fara juma ta kan tuma dɔw a bɛ taa fara jumashi ta kan o kuma jumashi de n'i y'o lajɛ o de ye masa solomana ka don ye sanubɔ ka di maa minnu na o dɔ y'o ye n'i y'a ɲɛɲini o de ko don nka i wulila ten ko n ye jumashi don ye ka t'i sigi ndama rɔ ayi hali i bolo i t'a sɔrɔ dugukolo feere ka di den minnu na o dɔ y'o ye ɲɔjuraya ninnu ka di den minnu na ani kakaw juraya o dɔ de y'o nka i b'a ɲɛɲini ka sɔrɔ k'i k'a ye e wolodenw ma saraka e taar'i sira kan i b'i sa i bɛ peseli la muruja la i tɛ sigi basigolo k'i a bɛ faamu ntɛnɛn denw ala y'u da olu ka nafolo de bɛ don diinɛ baara la maa t'a wale ɲuman dɔn nka ala bɛ dɔ fara u ka waati bɛɛ olu kɔni bɛ maaw dɛmɛ mɛ maa t'u wale ɲuman dɔn mɛ ala bɛ dɔ fara u ka waati bɛɛ olu ka saraka ye ndurajɛ n'i b'a fɛ ka kɛ diɲɛ maatigiba ye jamatigi ani hɛrɛtigi ndurajɛ man pewu Sugu Amadu de bɛ se ka nin k'i ye sarata denw ɲarɔ ntɛnɛn don o bɛ tasuma minɛ la o ye dugawu jaabi ye mɛ tarata don o ye ji ye bɛɛ ntɛnɛn den n'o ye tarata den furu a bɛ nasa de daga dɔ bɛ yen an b'o de don n'o tɛ a ka ko bɛ kɛ sisi de bɛ bɔ aw ti bɛn tarata den ni ntɛnɛn ma ɲɔgɔn furu ɛ baara nɔɔni o bɔn ntɛnɛn den ni alamisa den n'olu ye furu kɛ o ye fiɲɛ ani tasuma kɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a a ɲɛɲini pour que a ka maîtriser mais n'a ma maîtriser a bɛ kɛ balaw de ye hɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ sin ciro ten ni furu ma sa a bɛ dɔ bɛ bɔ yen donc o bɛ dilan de o de ye ntɛnɛn ni alamisa ye ko in bɛ tan dɛ o tuma na ala ye dali kɛ awa araba den o de ye nabi ɲuman mɔgɔ 2 bɛ yen ka fara musow kan olu ka don de ye adama ni musa ani hawa ayiwa ani mariyama ni ko in faamu awɔ isa ani musa isa ba tɛ mariyama ya ɔ ani hawa adama muso o kuma olu ka don de ye dɔnni kɔnɔ ka dun dɛ dɔnnikɛla dɔ b'a fɔ sisan ko kuma ko nin bɛ gafe jumɛn kɔnɔ n'a bɛ gafe min kɔnɔ gɛrɛ Seko Amadu la kɛ e ɲɛna ko ala de y'a bɛɛ d'e ma a bɛ sɔrɔ nbanga de n'a bɛ sɔrɔ nbanga a bɛ kɛ tan i karamɔgɔ ta karamɔgɔ ma nin dɔn dɛ mɛ ala bɛ nin yira dɔw la k'a ka di ala ye fa alu lima yuridu min ma ala ja a b'o de kɛ o kuma o don min filɛ o de kama ni masakɛw bɛ bi u bɛ t'u firi masakɛw kan ka bɛn a don de ma tarata ni araba n'a y'a firi a kan a bɛ se dɛ nka a kana firi a kan a ɲɛɲini mali dɛ o kuma na o ta a bɛ fɔ o misi de ma ko ɲawiri alamisa denw suratu bakara jigira tɔgɔ min na misi min yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye bakara tu de suratu bakara jigira misi min tɔgɔ la a misi in kulɛri a b'a fɔ a ma ko ɔlɛ ɔlɛ bɛ komi nɛrɛ o de ye alamisa denw ka hɛrɛ ye alamisa den dara ka bɔ fɛn min na o de ye hijabu ye nɔrɔ hɛrɛ bɛ di n'i ko nafolo n'i ko bonya n'i ko kɔrɔta n'i ko maja o bɛ sɔrɔ yen nka o ti maa lamɛn dɛ wala bɔn furu bɛ gɛlɛya maa minnu ma o de don u t'u gɛlɛya bɔn n'i ma i ka misi in saraka i kɔni i denw ye saraka bɔlen don dɛ mɛ n'i ma i ka misi in saraka i tɛ kɛ nafolotigi di wa i hakili bɛ min na i ka furu kɔrɔ wa o tɛ kɛ fana donc alamisa denw bɛ tan jumadenw dara ka kɛ masakɛ de ye ala y'u da ka masaya sɛbɛn kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la jumaden si ti da ni ala ma masaya sɛbɛn a tɔgɔ la a bɛ komi ni maa min ye 2 ni musoman 2 bange n'i y'a saraka juma ta misi kulɛri 2 kelen o kelen y'i diya i b'o kelen o ta jɛma b'o ɲa sangaba b'o ɲa juma don bɛɛ lajɛlen dara ka bɔ juma la maa min t'i wolo don dɔ i ka saraka bɛ bɔ don min na n'an b'o kɛ an b'o bɔ juma don ma a bɛ faamu wa ni nafolo b'i bolo i farati ni nafolo b'i bolo n'i y'i ka fini ko juma don i ka nafolo b'i ban mɛ ni fantanya b'i la a ko juma i ti sa hali n'i ye i ka juru bonya kɛra komi udi kulu i b'a sara i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ko in bɛ faamu wa
o kuma na adamaden bɛɛ nin cogo rɔ wolodo jɔda bɛ mɔgɔ ka ko la i y'a ye sisan ni nin tɛ yiri b'a la komi ni saraka fɔ cogo min n'o tɛ u bi taa misi ninnu san ka t'u bugu ka bonda la n yɛrɛ ye wolodo saraka bɔ bolo fan bɛ sogo la o jigi bɛ ala ka hɛrɛ kan i tɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ tugun dɛ a fɔra i k'a kɛ cogo min i m'a kɛ ten ko in bɛ taa Show si b'an bɔra Ashura wagati la Ashura wagati su faga wolodo nasiko kama ni wolodo yɛrɛ a dun k'a bɛɛ sarakati bɔ bon 12 don wala mais ni maa min bɛ se k'a ta bɔ a kelen na o de ka di dɔw ye wa o de y'a sɔn hɛrɛma fana parce que fɔ k'o fɔ ka d'a kan dɛ nɔrɔ mɛ bitoninko in n'a wɔ ye a bɛ fɛn ɲa dɛ mais maa min kelen y'a ka saraka bɔ e na se kɛ ten n ko dugawu bɛ minɛ mɔgɔw mɔ de jama mɔ min kelen y'a ta kɛ e mana don jama ta yen nɔ n'e ka duga ma kɔrɔta i ka dugawu kɔni na minɛ o mɛ a na mɛ sira la o maaw kɛlen ka aran ta ani maa min kelen na n'i jɔ kelen don wa gɛrɛsɛgɛw jɛlen ka aran da fɛn dɔ la ani e kelen gɛrɛsɛgɛ nan'a jɔ o ye kelen ye wala dɔ ye kelen min ka saraka bɔ o de ye sababa ye o bɛ yen ɔ sanu baara fana o bɛ sen n bɛ o ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ ka laadiri kelen kelenw sɔrɔ a kɔnɔ i y'a faamu sanu baara ko la ni dɔw jɛra an ye sababa y'a la olu kɔni vraiment maa ɲɛnamaw don u ye sanu sɔrɔ kilo kelen sɔrɔla don min u m'a feere f'u ka ne wele donc o de ye laadiriw ye donc ni maa minnu mako b'a la sanu baara kɔnɔ o de bɛ kɛ 40,000 a musaka mais ne sara t'o dɛ wala n y'o de fa o y'a musaka de ye n'o b'i bolo i b'i wele wala hali n'e ma wuli n b'i dɛmɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i ka na n'a ye i ka na ni n ka sanu nafolo ye mais musaka ta ye i b'o de ci n'i m'o ci a tɛ kɛ wala nafolo baara min bɛ yen fo n y'a fɔ ye ɲuguba saga 2 ye mɔgɔw fana bɔlen b'o nɔfɛ kosɛbɛ o bɛ ka jaabi mɔgɔw ma wala mais ale musaka 70,000 wala o ɲuguba saga i bɛ t'o cɔ mɛ 1 fa a ye bɔtɔ i bɛ 1 fa donc o 2 musaka a n'a a fɛn ninnu san o bɛ bɛn 70,000 ɔ ni bɛ ne don ni se kɛr'i ye n ka nasɔngɔ di yan n'o ma k'i ye an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ yanni i ka hɛrɛ sɔrɔ i ka zɔn ala de bɛ jɔn sɔn a bɛ faamu de donc o fana bɛ bolo la ani ka papier ko baara ye ani baara ko o ye 40,000 ye i sago ala sago binkanni t'a la dɛ ni dalen tɛ a la dɔrɔn e k'i sen bɔ a la kana don a la mais baarako gɛlɛyalen ma bon o yɛrɛ de ko do fana a n'o bɛɛ ye kelen ye n'i ko k'i b'a sɔgɔbɛ n bɛ tasa da f'i ye parce que ne y'o de f'i ye bolodonni fana t'a la o ne b'o k'e la mais ala ye min fɔ o de ye wulibali ye n'i ko dɔnni kɛ i ye ekɔli min kɛ i da m'o tubabu kan ba fɔla ye o tuma na ala jɛ sa ni i bin tɛ bɔ sankoro rɔ a bila i kɔnɔ ko fɛn dɔ bɛ yen donc ala ye dɔnni dɔ de da mais e ko k'e ma da o la silamɛya yɛrɛ juguya kama e b'a fɔ k'i bɛ don maaw n'o cɛ ala b'i halaki o i b'a lajɛ diɲɛ kelen t'i minɛ i si la i bɛ sa i sifin anw kɛ maa o maa bɛ dɔnni lagosi diɲɛ kelen t'i minɛ a si la a bɛ sa a sifin a y'a sigi a k'a bɛɛ jateminɛ a faamuna Seko Seko an bɔr'o la i da don wolodon na si la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a fɔ wolodon ko ye tiɲɛ Seko Amadu a y'a di fɛn 2 yɛrɛ ma a don ni bi tɛ kelen parce que témoignage dɔ bɛ yen i b'o k'a kɛ wolodon jɔn b'i wolodon labɛn nafaba de b'a la Seko Amadu ye ne ta labɛn o don ni bi cɛ ala ye ɲɛnama kɛ ko la diɲɛw ye fɛrɛ Seko an b'i fo o fɛrɛ la Seko hɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ bonheur bɛ yen kosɛbɛ dabaliw kɛ maa kan o bɛ yen Seko ko bɛ cogo di bon mɔgɔ minnu ye nafolotigi ye n'u sigilen don anw ka yan dɛmɛli bɛ kɛ maa kama nafolotigi kɔ u bɛ tile k'i siri ka tile k'i genge i ɲɛ bɛ ntiriki bɔlɔ minnu nɔ sirabaw la ani kɔnti ni misɛliw a bɛ kɛ fantana de ye mais n'i ye nafolotigi min ɲininka o b'a fɔ ale b'a la o i bɛ mun na u b'i baara i ka wari nɔfɛ ka t'i gɛrɛsɛgɛ tɔ bɛɛ fa a bɛ ten kelen n bɛ fɛn dɔ fɔ n balimamuso ye ne yɛrɛ ye mori de ye ne ye mori de ye ala deli sɛbɛ ɲuman kelen i b'o kɛ cɛ la bari n y'o de f'u ye n ko den dɔw bɛ yen n'i y'o wolo ka bɔ i kɔnɔ ka ban e sigilen bɛ bokasa min fɛ ni ala cɛ i sigilen bokasa bɛ da nun na ala n'i ma ɲa kojugu o den mana wolo fɛn o fɛn min ma ja sa o de ye k'i yɛrɛ su cɛ la yɛrɛ ma ja i ka hɛrɛ b'o la dɛ
o kuma o yɛrɛ maja yiriw n'o nasi u bi gɛrɛ o dɔnbaw la u b'o k'i ye mais n'i nana kɛ cɛ baarali ye sɛbɛnkolow pɔntiw genge ni ndo gabakuru jukɔrɔ i bi cɛ gɛrɛsɛgɛ ba hali a bɛ balo min sɔrɔ a t'a dun bilen o tɛ cɛ ɲini jugu ye a b'a janto o yɔrɔ in na nafolotigi caman ta bi tiɲɛ ka bɔ yen de i bi c'o la don dɔ u bi dɔ d'i ma cɛ bi saba dɔ d'i ma i bi t'o genge k'a ni tigɛ ye n'a bɔra a bolo a tɔ ma ban kumana balimamuso a b'a janto nin na cɛ bɛ baara cogo min o dɔnlen don bɔn denko sira kan ala y'o daliju nɔgɔya segu amadu ye kama ye diɲɛ de kama ye diɲɛ dɛ ala bi ko kɛ ko dɔ kama mais n ye karisa sɔn den na n ye nin sɔn den na wali n ye nin ka bana ban vraiment fɔ da tɛ anw na parce que ne yɛrɛ b'a jate o ye ka mɔɔw ta k'aw lebu ye ne t'o kɛ karisa nana n ye nin ka bana ban ni ne bi maa min ka fɛn fɔ ni maa min y'an fitiri waleya ni tasuma sirila i kuncɛ rɔ n bɛ n sigi k'a fɔ a bi faamu a faamuyara ni maa min y'an fitiri waleya n'a ma fara hɛrɛ la an b'an sigi k'a fɔ janfanji sara ye fɔli o tɛ yan o b'a sɔrɔ tasuma sirila a kun n'o tɛ an ye maa min mako ɲɛ n'o tɛ semaine kɔnɔ a ka gɛlɛn fɔ dɔ ka ne wele k'a fɔ ala tun ye n gɛrɛsɛgɛ mɛ lafiyara i ni ce sɛgo amadu an bɛ dugawu kɛ ɲɛga kɛ i na nin mɛn i den ala k'a balo n dɔgɔmuso i fana na nin mɛn kɔlɔnjɛba ka don i den ala k'a balo olu ye semaine in kɔnɔ kow de ye an bɛ da o ma an tɛna maa tɔ fɔ o bɛ faamu o kuma na diɲɛ ye sababu ye ale yɛrɛ ko san joli san 7 joli de a ma den sɔrɔ mais den sɔrɔlen a ko a cɛ ma ko ale b'a fɛ ko ka den tɔgɔ da amadu cɛ ko ko ayi k'a ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ cɛ bɛ den sɔrɔ cogo dɔ wa ayi musow de sɛgɛnna ale t'a dɔn min b'e la o wala e de y'i kɔlɔbɛ ka n'i ka ko ɲɛɲini parce que a kun ye to yen n'e ma dɔ sɔrɔ a bɛ dɔ wɛrɛ ta o tuma na sa ne ye tulo k'i yɛrɛ la i y'a k'i yɛrɛ la donc n y'a fɔ denni ye n ko i bolo da i dusu la seko amadu y'a kɛ ala kama dugawu kɛ n ye wa n bɛ dugawu kɛ ala k'a den balo ala k'a kɛ silamɛ fitiri waleya musow a t'aw fɛ yen o anw yɛrɛw don anw yɛrɛw don n'o tɛ i 2 ni 3 ni cɛ kelen na o ye hɔrɔnya da ye dɛ muso 2 ni 3 ka na ni cɛ kelen na k'a fɔ anw filɛ e kan ka kɛ jɔn ye kɛ hɔrɔn ye malimakɛ dɔnni bɛ mali kɔnɔ n y'o de f'a ye k'a gɛlɛya maliyɛn k'a yɛrɛ ɲininka n bɛna question kelen de kɛ maliyɛnw kun diɲɛ bɛɛ ka question in lamɛn Côte-d'Ivoire kun bɛ seli mali kɔfɛ Burkina kun bɛ seli mali kɔfɛ o kɔrɔ ye di Senegali kun bɛ seli anw kɔfɛ ka kɛ alimami ye o ko tɛ koyi danaya de kun bɛ anw ka dɔnni la ko mali ma seliba kɛ fɔlɔ mali selila bi ayi mali ma seli fɔlɔ anw yɛrɛ tɛna seli fɔlɔ ba maliba ma seli fɔlɔ o kun di kɛ mun y'o minɛ o la ayiwa an yɛrɛ ŋɛni ye n'i taara Tombouctou ko waliju 300 ni joli d'a mɛn n'i taara Ja ko waliju 50 joli waliju 100 n'i taara Jɛnɛ Nana Wangara Tefama Jɛnɛpo a fɛnw caman camanw bɛ n'i taara dugu o dugu la waliju jɔw d'a mɛn o tuma na o waliju bondaw bɛ Mali kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen olu yuruyaw bɛ yen olu bɔnnaw bɛ yen u tɛnɛmusow bɛ yen n'olu cundiya bɔ sankolo rɔ k'olu bɔra dugu in nɔ yan u yuruya tɔ bɛ yen ala ka dɔnni de dan'o dali ma wa walima olu salen walijuya de bannen o ye ala y'a datugu wa fiɲɛ bɛ ɲɛnamaw la ni dɔnni bi se ba o tuma ɲɛnamaw ninnu kɔni sara komi fɛn ma bɔ bilen aw yɛrɛ bolo waliju tɛ Mali kɔnɔ bilen an k'a ɲininka sa anw ɲɛnamaw de don wa ala de dɛsɛra dɔnni la ayiwa ala ka dɔnni b'a bolo nka Mali ɲɛnamaw an ka nin ɲɛ de seginna an ma o de kama an tɛ da an yɛrɛ la bilen n'o tɛ ala ma Mali dɛsɛ foyi la foyi dɛsɛ tɛ Mali kɔnɔ maabako dɛsɛ tɛ Mali la dɔnni dɛsɛ tɛ Mali la walijuya dɛsɛ t'an na karamɔgɔya dɛsɛ t'an na hinɛ dɛsɛ t'an na kelenya ni furuɲɔgɔnya ni sinankunya ani bonya kɔrɔ ni dɔgɔya tɛnɛmusoya banjɛniya bakɔrɔbaya o dɛsɛ ma kɛ Mali la mais sisan
malien de bi palafa jikalala aka yiri nugu to sisa ka to bo ko no blue bona ubu siki o jala ko klela ku bolo mana go waleta kene no fe c'est là e wale du bona mata tuwa aywa abana yara mabane o munne ya dogo ya aywa ngai be shugo anyene jamana ime kera ata de nyuma fe ni jamana imba de nyuma fe ala ya wale biya tamashe munu fo nanga do di mode adodi jama kunu tugura cheo che kwa kase ma bamo wale judo do buye flenyoro wale judo ashari sharif suman madan haidara flani wale ju kangarado afle bangwala no to ko se fo do nyina hali mi fo le flay bet do sigile daburu ya bi ni mota ka ko ibule shoga maru de afo ala de o kewe wani ala e ma min ge min yedo ni ma so ma ni ala de bi nyana haidara ma bi siga ka wale diala ma bi siga buye ka wale diala boni siga kero luka wale diala mumita aungai aywa na kende ko kadi nyesa de ngalwe me chekele me meseka ma million saba ke ka terengele fa o eklonge mai o me o ma ba façon no lo kera jamana jugu edo aywa o kuma na ko yala mana kondere ka ngalwe donc wale ju chama be mali kono malien banu yere donc c'est ça on ne kera c'est ça bamo ba kokin demi mi kola o kale ka dabari kola ita wari ka fira to ka do mali kero di ala kan gishi ko amina donc jamana mi kolo kolo bulo wale ju to chama bole me ka ke po dugu ngono ya ine wale ju do bebe do ka bloquer fraledo ngani yera ka ba kola shibi kana ne era ko do assalamu alaikum ni temena dro officer ni era murige mogu nga ko kula anga jeli ubodo badu marfin nu bado do kuma bolo fa belela nu ko ala aba abebe ke shanui e gina almanu me mo la ko abebe ke shanui me aba fo niwa neti ni mfewo neti ni mfe nabi mi mfe ala do na ya tu abebe ke bela aba sera no lai allah akbar nga be segeno anga wala juge do de la kata woro dunta do bulu woro tige ko ke ka woro ma datige folo ke se ka woro damo alman ba ya fanyana aye woro tige wele ke ka woro ma datige folo ka ke ta minga be kera shanui akiman ya ko ho selame yani ala do de ya tuni na woro de jum tay fe no te wari ko ni ngoma na kai ala yo de yira ne la ngare tilinge ndi wari fe woro tige ya dufa fanyo infa faka fanyo infa o donu be ya kuma na ma bi ke fanda e ka sura ni ala kadi ni ya sura ko wale juade wari tige ai aywa ma malien kera ni jugo ina no te doni yere be ne ya fo malien ye ka kusi bana do be na nanga bi na mo segede wa be digi nga be digi nazara ula ko sega yafo nye saraka yira ka fe yira me usigi ku dabru sama nglara kana ye ala nana yira na nya ye domina jibe ka kana saji be chor la me abeka so bifna jinga be na cheni minga kabu Mali Niger Burkina Côte d'Ivoire Senegal ngo jibe na bare daw ka kado tedu ni shudo no nga bana be bunyanya me Idrissa Déby lila o saraka sibe robo na nga jamana ti go be munado he hayenzi yerodia hay bonzi yerola do be rabina sheji sama fone kasigi nga bawde bu la jamana nu ber jamana damanu mai olu be sheji ko kelela totomo ha famnyaro shogo Mali kono ya saraka bi bobile ya aish ni saraka bora nyagara saraka rabi magonya bo ajewuli me du tebe na Mali kono ya ni du ta dandola saraka boa ha burushi kono beklo ba lawo duguba kono na nyaro burushi kono na no market mado na burushi kono na de kuma Mali duguba ko la kana me wari na fa dona hali saraka tibo ba fa jara bakoro ado bunshi bi ni mo akasa ka go ina bi be dugu kono apakoro ngele blale do nde
o kunde ya dugu dɔw saraka ndurajɛ dugu dɔw saraka sangabandura dugu dɔw saraka samana yɛlɛma misi façon dɔ don mais u ye sen da nin mɛ ka k'a bɛɛ to yen ni saraka ma bɔ bele jamana kɔnɔ o kumana duguba na saraka bɔ anw ka duguba kɔnɔ saraka bɔ cogo ya ka saraka bɔ k'a di yɛrɛ ma ni ko min ma ko sale y'i ka saraka ye e sugura masakɛ dɔrɔn saraka ye sale ye sale kulo joli ɲɔgɔn ni fanga ye min sɔrɔ n k'a kɛ zamɛ la wa a bannen o dɛ u b'o kɛ don jumɛn dimanche wali samedi k'u da so kɔnɔ k'u fa o rɔ tewu k'u ye saraka bɔ e ye saraka bɔ k'a di yɛrɛ ma ka tila k'i bolo ja o tɔ nɔfɛ o ye nkalon ye o wala donc sisan jamana in kɛra tan n'o tɛ ala ye dɔnni di mali ma Seko Amadu yɛrɛ b'a yɛrɛ filɛ diɲɛ bi kabakoya ne la cogo min ne yɛrɛ bi kabakoya n yɛrɛ la o ne bi kabakoya n yɛrɛ la ne dalen ya ala bi min yira ne la mali ko in nɔ ani diɲɛ kɔkannaw la ni ɲamana denw ɲɛ tɛ ne la dun ayiwa olu ɲɛ bɛ ne la olu yɛrɛ jɔn bɛ ne la ala n b'u jɔn na ne la parce que mɔgɔ ma kuma yɛrɛ tɛ yen n'a bi fɔ ni mɔgɔ ma mɔgɔ dɔ ko dɔrɔn an ti gɛrɛ karisa la dɔ bɛ na naga k'a dɔ fɔ ten o bannen min b'a fɔ bulɔmina yɛrɛ dɔ koyi o bɛna k'a dɔ fɔ ten o bannen donc relation ye jumɛn ye an nana an sɛmɛ i la mais bɛɛ fa tɛ fɛn dɔ koyi ala ɲɛ tɛ bɛɛ fa la jango ye kumakan ka se ala fɛ yen dɔnni yɛrɛ de bɛ ala y'a di nka n galila ala la jamana in de ye dɔnni de buruja o de ye ne gɛn u kɔ ne weleba caman b'a dɔn i b'a dɔn tiɲɛ na Seko Amadu in dɛ nka n'i y'a wele i b'a ye a timina ka go e b'a kalama ko ne timina ka go dɔnni ko in nɔ ne yɛrɛ de bɛ ɲini k'a to yen karamɔgɔkɛ n k'a ma nɔgɔ u bɛ ɲini ka i kɛ de i b'a fɔ ko kolonifilila minnu bɛ territoire kan u b'u da telefɔni la ka fɛn bɛɛ de ɲɛnabɔ ne b'a fɔ de a tɛ ɲɛnabɔ ne fɛ ya telefɔni n'i bɛ na i bɛ na n'i tɛ na i b'a to yen est-ce que a faamu dɔw daɲɛ fɔlɔ ne kɔni Seko Amadu nka anw ye fantan ye dɛ e ye mun fɔ ne ye o ye n'a ye kuma fɔ ba ne b'a jaabi e komi i ye kuma daminɛ ni min ye aw ye fantan ye bɔn e ma ka ne wele o rɔ bilen dɛ n ko parce que o b'a yira peut-être ne ye wariko f'i ye o ayi o tɛ dɛ u ka ŋanamu sa a bɛ nɛ don k'o kuma yɛlɛma siya 10 ani 120 ne yɛrɛ tɛ min dɔn donc o de ye n siran o de kama dɔw ka telefɔni bi tile ka ne wele ka si ka wele ni minnu mako bɛ na sɛbɛ kan a ye vocal ci ma a ye vocal ci o dɔw yɛrɛ fana man ɲi e yɛrɛ b'o minnu fɔ numéro ninnu yɛrɛ de ye kara ye bilahi dɔnnibaw a y'a farati o numéro ninnu na a y'a farati o la pourquoi maa o maa bɛ yen ni ale t'a danbe filɛ parce que a bɛ komi ni mɔgɔ traumatisé la a danbe bɛ tunu a la bon a caman bɛ ten dɛ o de kama ne b'a fɔ kɛnɛ ka dɔw ma ne t'a fɛ ni bɛɛ ka jɛ bari n ka hɔrɔnya ka bon ko n bɛ don e ka ko ni rɔ ne kana k'e ɲɔgɔn ye ne mako bɛ n danbe la n y'o fɔ dɔw ma dɔw bɛ yen n'a ka dɔnni ye semaine kelen k'i bolo malimakɛ a b'a bɔ dɔnni la k'a kɛ komi a ka marchandise de b'i ka so mais muso dɔ ye ne wele ko ale mako gɛlɛn bɛ ne la a ye ala kan min fɔ Seko Amadu ne mako b'i la dɛ n m'a dɔn Guinée don an t'a dɔn dɛ ne mako b'i la dɛ walahi i bɛ n dɛmɛ koyi a bɛ ɲɛ cogo o cogo ne ko n ko e bɛ na ne y'a bɛɛ ye o ne y'a bɛɛ ye e bɛ nana cɛ min ma ne natɔ dalen bɛ ta ka de ye ja ne b'a f'i ye n ko ni ala ye sɔn dɔnni la i y'a bɛɛ sɔrɔ wa e ka wari in di yan k'o tabari mais ne ka dɔnni in jogolo yan o tigiw bɛ na o n'o tigiw ma na o yɛrɛ kɛ mɛ ne nafɔ ye fo k'i sa i ti hali n'i ma kɛ miliyari tigi ye mais fo k'i sa i ti siri maa la o tɛ ne sigi kun bɔ baara banna e ne maɲumanko k'a fɔ tuma min na ne yan'a ka vocal k'a la mais ne ye n sigi a nana vocal dɔ bɔ maa dɔ ma ka fili k'o bila ne kun a b'o tigi ma ne ya marchandise nin y'a tile 2 de y'i bolo n'i t'a fɛ n k'i yira diɲɛ la
iga marchandise nganna soro shinimbe no tambi ira jela ne vogali na me ne gongo ne ba ako nam na ma ga vogali bline ya wuli vogali min chine mani abdugu atega dugu do ko porjandi a porjandi utna ke gaboni ko porjandi nge vogali min chine mani ye ko do teme na ni ne chewa o ya fama ndi ya chila mo do mo ngone ba ko na ma ni ala fe ala kana ne ni nyeda nyonga jango ki deme ayi fe bekena nya bloku robe ma do yi problème di ma re do doni histoire har ma de manga ka beka here ni ado dunde do ala deli ini do kana nyogonye do burudu tene do ala do burudu danga tonoli di yake ye tunoli do ku kaso burudu bubulo boneno nana je ala deli modu ila to sororo ibeke mola buludi ala kan kishi ka bodu toro amina rabbi ala ka dano donc sefu la ka yira doni fale de beya akangara awo de beya shogo ambalo shogo bi metaku shogo la bendo bi minsu bu protéger bon wala be umbi mais ne gango geshi bien beya makia ne afi jamana yi wala mando te ayo etu ye ube medai bara be foto diba mo medai uto tata to da ali saka ujole la bake chevalier kaneto ya mais ali bi nga fule tukono hali bi ukavuga lu donango la kwa Shego Amadu ala kisara mina Shego Amadu ala kisara mina chewo chetara nefe katiki tara iko awatila ngele mani ko nuna nye o defie ni ko isoro mi yi kuma bola harado maniero mali tete mani ni nifo chewo chetara nga nimero dirimo ni ko isoro mi ni kuma bo la me abela gele tarawo ne ma afika bagaziri ne ma afika ni mfuramugu muga ne yi ikura mina ne kaso ibaka tafejala de be farao ka gwache oche tara alaba be kishi wa be segia wala me mo bala jala famo kama huna me nete ala shika telefoni fidi so olube ma ko ya be olube ba ma ko ya ha me ute ali ala deli akadoko ne de yake bado donc ne bolu tu yama donc bon ne ba fiye sa munu mu labe nu be jamana koka yama olu munu be jamana koka ikabamanan ka me mali nka chaw dero olu bo tuma me zero nyame ko ne haya bibulo ne ko ni makuba ne ba fo mu ne haya be ne gala aywa ne bu jabi tani c'est-à-dire que ala ye ma da do be olu demeni ni cheya gino la abe komi ni ye muso do wele kana ki be cheya gino dam aywa mais ya soro guno te cheya la muso kuma ke komati yo muso kunde koma fle folo o kuma ka numo ta kunde a o me aguno bafira donc c'est ça olu bo ke ne haya ko kuma wi fendo be ne ya fungu katuko do ma meja takayala marikono ka fuye ngo ma bete kori ni ye ma do kori ina to me yere la ko fe masigi ni choko amadu ala tadi ne te jabi de me ala bi jabi ne ala jabi ni ma jangali te boaro est-ce que kroke mi char komba do ayra bi kan vota ama fota et puis ala ma ngwili ne yele la di ate fe nuno me ala de akunaja nde ma tofo anne sena ngundo de bi barake o de akunada amba fu ningenenga wala nzene ngwi mbafu abame show ko yala ko shego amadu be shar kombado eti neti shar kombado e bado ni e shar komba ke daini ala ko ijo ati ijo abijo o mana fe laben ni ala de taini ala ya di mamo de tadu donc sisa ni mami kwa ba labe jamana ko ka mo ke me mali ko ngona ya amano gode parce que ne madame yela e jamana min deu nyala ma me ke femere e tu sugudo e bo labe ka blaere la chena ay ta ma gula nete famna ni ko ni nana mali karande mana boy ko ke nana ko ki labe ne ba fiye strata e ka bonnala ne ti labe ikana binyere kaya o du mano roje ina nsoro yawo freche shoko amadu do bani ko amadu donc e tien kelembedi
dɔnni bɛ yen ala ye dɔnni di da mais mali yɛrɛ de dɔnni bafu ye tɛ jamana si tɛ a ka da anw de mali la dɔnni la mais ka tigɛ gulɔ ta pewu k'a ka belebelew bɛɛ dɔgɔya k'a ka belebelew bɛɛ lagosi n bɛ segin a kan a y'a lamɛn kɛ ne bɛ segin a kan ne y'o de fɔ dɔnni kuma de don n'i tɛ fɛn dɔ kana don a la ɲi t'i da i da ko gɛsɛ ko kuma don n'o tɛ n'i sɔrɔla a la min m'i sɔrɔ a la i y'o ɲini ne de y'o fɔ Seko Amadu ne bɛ na mɛja la mɛja in de taara ka n sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ Seko Amadu bɛ yen mɛja in ye fɛnba de ye ampleur ba don mɔgɔ caman ye an yɔrɔ dɔn a la o nka n'a y'a kuma daminɛ ta i b'i sigi muso kɔrɔ k'a kɛ ngalaki ye bonjugu ye mais n'i bɛ ko kalama e ka gɛrɛ an na bani an ka cɛya baro kɛ fa min b'i la a bɛ ba i la dɔnni bɛ yen de a forotомugulama bɛ yen min bɛ kɛ mɔlangolow ɲɛ o de kama dépense sigira ya sanjo la an bɛ ɲuman dama de fɔ mais e ye juguman kuma bɛɛ bon juguman ka ca ni ɲuman ye dɔnni juguman de ka ca ni ɲuman ye ne m'o fɛ yen n ko dɛbɛli dɔw bɛ yen o tɛ kɛ dugu kelen na a bɛ kɛ jamana de la ka jamana bi pewu ala k'an kisi o ma bon dɛbɛli dɔw bɛ yen o de bɛ dilan jamana ye ka jamana fana ɲa k'a basigi tewu o de bɛ kɛ mais ni dɛbɛli si kɛcogo t'an bolo an b'o kɛ cogo di e de b'a k'i yɛrɛ ma parce que ko n bɛ jamana dɔ wa taa i ci la i b'a kɔnɔ cogo min n yɛrɛ b'a kɔnɔ ten ni mɔgɔ ma s'i ma i da bɔ a n faso faso b'i la i di faso t'i ka jiginna ye i ka ɲɔ jiginna ye ani i ka malobɔrɔ n'o banna n'a dɔn k'i faso ngolo jara hali fasodenw ti b'o kalama i ka nation ma ban o t'i kelen hu ye an t'a la ko indépendance an ka indépendance t'an tɛ depuis kunna sini o t'i ka malobɔrɔ talen bila i ka so de ye n'o tɛ indépendance bɛ bɔ a kalama wa an k'an janto ɲɔgɔn na jamana in min ye danbe jamana ani dɔnni o de tun bɛ fɛ k'a fɔ a faamuya Seko Amadu se wagati koronna ka di ka dugawu kɛ diɲɛmɔgɔ ye k'a koroki de wagati tɔ ma jan se fila o kuma ani dalu dɔ b'i bolo kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ i bɛ min kɛ mɔgɔ ye Seko ni maa caman minisiriya nɔfɛ Seko minisiriya nege maa caman na jɔyɔrɔ bon i bɛ nin ko in na kuma bɛɛ i bɛ fanga ka ko la nin de ne de ko i ma biɲɛdun dɛmɛni man ɲi dɛ maa min b'a fɛ k'a biɲɛ dun k'a ka sara dun ka na wale ta dun ka na denw ta dun k'a bɛna mɔdenw ta dun olu dɛmɛ ka go koyi n ko ala bɛ bila mɔgɔ la o ne mago bɛ fanga la min bɛna faso in ɲɛ an bolo ni maa min bɛna faso in ɲɛ n b'a ɲini ala fɛ ala k'o se ma n'a tɛna faso in ɲɛ ala kana ɲɛ da ɲɔgɔn kan donc o y'o fɔli ye minisiriya ko ni fɛnw na Seko an yɛrɛ b'i ka palais kɔnɔ sababu min ye palais jɔ i ye baara kɛ dolantala dɔ de min ye dolantala ye kosɛbɛ kɛra waliɲuman dɔla ye k'i waliɲuman dɔ ka château ba jɔ ye Seko i ye baara min kɛ i labɛnnen don k'a kɛ balontanna tɔn ye bon labɛnnen don k'a kɛ dɔn ye mais o caman ka kuma ye fu de ye dɛ olu daro kuma ma sabati wa ne bɛ k'a fɛ yen sen fila maa ko bana ko bolojolaw ye ne wele tɛmɛ a dɔ kelen kɛ ne la ne tigɛrɛ o la koyi ne m'o fɛ yen de ka miliyari to a bolo muso ye sow fali k'a ka so bɛɛ yɛlɛma a tɔgɔ la mais a nana ne fɛ ka na baara kɛ ne ye nin bɛɛ ɲɛ yira a la yɔrɔnin min na a dalen tora ten mais a ye baara kɛ a y'i bolo di dufa kɔnɔ ka 5000 bɔ k'o d'a bolo dɔ ta ka ne bolo minɛ k'o da ne tɛgɛ mais miliyari bɛ yen muso bɛ ka miliyɔn 500 sow minɛ a la o tuma na sa a b'a fɛ ne k'ale dɛmɛ fu de o ye mɔgɔ ye kelen a dɔ ye ne wele ko Tunisie Seko Amadu ne kɔni b'a fɛ k'ale dɛmɛ ne ka contrat a ka se n b'i kɛ tan n b'i kɛ Guinée ye n b'i kɛ sama ye ne ko n ko est-ce que n t'a ɲɔgɔnna dɔ ye ale bɛ min na o kɛra ne la o k'a to la dɔrɔn n'o tɛ n yɛrɛ bɛ Seko n ye Seko dɔ kɛ n y'a kɛ tan ne ko n ko wala ka kuma in kun ye Seko in yɛrɛ nɔfɛ kojugu ne y'o kɔrɔ f'a ye n bɛna muso bɛ Bamakɔ n bɛn'o ci ma sinikɛnɛ an b'o kalo seegin dɔ ɲini nin ye maa ɲɛnamaw ye donc ne pɛrɛlen don k'a kɛ bolondana mɔgɔ ma mɔgɔ dugawudenw de mais bɛɛ b'o fɔ ladiriw voilà Seko dalu b'i bolo i ye min tun bon dalilu bɛ k'a jira adamadenw na ala ye daliju da a m'a di adamadenw kelen ma daliju bɛ dandanfɛnw bolo n y'a f'u ye ka tɛmɛ n ko daliju dɔ bɛ kurusi kɔnɔ a filɛ nin ye o daliju filɛ لله في قروس إلا فيهم رحلات أسد والصيف ليعبد رب هذا البيت
allazi at'amahu min ju'in wa aminahu min khawfi at'amahu min ju'in wa aminahu min khawfi kuma yere fleni lila fi qurausi la fi himri hilata asitay wa sayfal yabidu ako kurishi ulila udel nangila fonene wati ubita jago ke same fundella ubita ke yamani o ala yokuye me ala ko faliya bidu ay batoke arab hadha albayt ala kasubaina ayo batu allazi masami at'amahu min ju'in na yautanga kabo ko njugula wa aminahu min khawfi ninga au kuna sigi kabo gele yawla o kuma ni haya ni fle wara blade ani godiyu ulu debe ni haya ni kala hadadu de bala neta hadadu fo parce que ni hadadu fo ya kale de fu ye sawo o te ya o mago be fula ne ba fo nganda fi ibi mbonya me so ka dimo ni jago kala o ka furai ani tamade utunga fe afleni ye at'amahu min ju'in wa aminahu min khawfi wara de bin fota na tarasi kwatila bin neke na ya hadadu kala dro ika kabanya lemba furutigi be singa foti ne rabita chila o chew wali suno bi do yele bi do ki das to ko no kasuna abini ka kaba bedu kata ani mati nwani Allah o de hayeni ni ale ka dumini haye anga boy adofle araita lezi yukazu bidin fazalika lezina yali uliyatima wala yahudu ala tawmi ili misidin fawilin lil musallina alizina hum asalatihum sahuna alizina hum yurauna wa yaminauna alimauna wani japmanika min hayai Allahu akbar hada du fana be na hakedo mudiro bon ye commerçant ka soli hayadi ni ya me japma commerçant chauffeur ni kera teotei ni haya hadadu ni ya ni wurudi kago afle ni japma de be go kana jo so chemo abeni ni kala wayaminauna alimaun wayaminauna alimaun wayaminauna alimaun Allah maindeni ya no kera nyine bi bosto sambe kane ka koropu abamine oya bani nde japma be nyine mine do ni nyanje se ka famu go dalu bala opuma na otebe le kofe ahaya be se wa marubule amake mawuye ni ne bonga haya esege ni inna ta ina gali kausara fasalli rabbika wani harina sani yaka hwalan tawo ale de benin kala sangulula ka kalakana nabi jiga ba kalaka jigi inna to ina gali kausara fasalli rabbika wani harina sani yaka hwalan tawo na flila ola bi nyama nyama che na ma fli ola abena sede ta au sigile che la ka yele nai o kuma na nye jago kana ka haya ni tamadu hada du do benin fanala ni yoke ay no itegele ye tuka fetu ibi hereyi meni mambo ya ndafi kuma nini afamna o kofe nya foye qur'ane kono suranta kaba ko yoro de ba ko alam dara kayfa min dewa alam dara kayfa fa'al rabbuka biyasi ya bil fili alam ya jali kay da hum fita dilili awarsalna alaihim tayran babila tarmihim bihijaratin o kuma na sisa amba tayadi ala ye chilike mamina abrahata min yila be kabina alikama chikabo yamani ni ala ye sama babila kono chiwo haya me kala kalini ne do o kuma na sisa halakili yoro be ni kono daga do bi do chechere ayiri ere cheche na daga doni ye bi koni ay ni choche de beli kila ba ere halaki Allah ko tetmo o kuma nindi qur'ane shubi qur'ane surantana o de ni Allah ko ba ko afamna o kuma na malmake ni ne kuma mve ka di moma nga uyame ma be ma fo uyi bari mungama na fa be kula anga na ko fliti anda ko fo ka na fa totu bari na makete abeke fudi mais il fait il donne la femme le mal la benga ka di mo abeke ka di mo o kuma na ni ne do e fana no de fo dalju munu mawmulu wa dalu do be di mo obulu di mo obulu o dalu hake tale la o de kamandina ale hayafo ni commerçant ko ni o ke kawa e ka sugu bi jati ni e di mo ko gesa bi panga ta sigi iba ye aba bulu fulani jata ba ke ta fakulu ni bikini ba nyela salu ni ayado o be yawo bi su amadu ko na yo keze abina sige ka jolla ka balela ba dun ka fap mamina foni joli kinza afale ko e ta sigi ma dobli o kuma na sisa o fana daldu do o kuma ni fle alamina sira la gasa daraka wa wadaina anga dawi ziraka wa rafaina la gazikraka o kuma na sisa inye bola
nin ne ye bama ka haya bama min bɛ minɛli kɛ a b'i to ji jukɔrɔ ka nin de kala n'a ye nin kala wali usiru sira anamali usiru sira faiza faragita i tulo b'o la faiza faragita wa ila rabbika fargab ni bama ye bonni kɛ in na n'a y'a fɛ jɛn f'a bɛ taa dafa bin na a bi bɔ ten sunununu yɔrɔ nɛn t'ale da kɔnɔ bama filɛ nɛn ta da nɛn ma da a bɛ ko bolo kuru de a bi fɛn tan dun fo ka fɛn dɔw galaka kari a nɛn ye guguruba de o kuma na a bɛ haya min gala ne don ala na sira a bɛ bɔ yen de warafa in na lakaze kira kan kɔrɔtalen kɔni o kuma na sisan nin de tun bɛ fɛ k'a di an bɛ sun dɔ ta danima k'an galo b'a bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn an b'u fo toujours k'a fɔ an ganubaw ye u k'u dusu suma Seko Amadu do dɔw bɛ yen telefɔni tɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta tɛ sɔrɔ yɛrɛ de mais u ka hakɛ to u ka vocal bila ka caya o de cɛ ka ɲi o tun bɛ n fɛ k'a f'i ye a y'a bolo fila jan n bɛ dugawu k'aw ye bisimilahi rahman alhamdulilahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصف عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيط بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهود حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قلق والخاتم لما سبق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين la murga kele jembe nyofo Seko Amadu de nga murga jembe ka bela jile ga fa bela